bitanganyini Allah Ta'ala fe kabo shaytane iblis Allah yinu toromo. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amban sindi ni Allah Ta'ala to barkama e ala miye dien hine lokole tiye ani lahara hine krangarele. Suratu Zumar. Ambi sura minabi suratu Zumari. Naam. Makiyatun Makangangedo. wa ayatuha Ayaw farale nyonga. 75 ayatan. Abibe aya bi woloflan duruma. Naam. Ni sura injingina maka. Naam. Nga aya do ba kono. Naam. Ko te maka aya ye ko lu jingina madina. Naam. Ka damne kul ya ibadi lezina asrafu ala anfusihim. Naam. Ko o jingina maka. Madina o timaki. Naam. Naam. Bien le 3e mois 2026. Ayo. Tanzilul kitabi. Tanzilul kitabi akoniye mu ayake Qur'ane huna mubtada. Naam. Tanzilul kitabi kitabu injingina Min Allahi ajingina kabo ala de yoro al-aziz al-aziz ala mingabo al-hakim ala minga kiri chekai alikodon na inna akuika donne ala anzalna ne de jingini ke ilayka kana Muhammadu ma al-kitaba kalanfe na no Qur'ane bil haqqi galongelen da kono chede karaka jingi wallahi fa'budillaha Muhammadu ala pato mukhlisan eki kono na jeya lahu alaye ad-dina ebi bato minge naam naam ala lillahi ad-dinul khalis ala lillahi ako yala ate ala bolowa ala tatewa ad-dinu dinena al khalis dine mingala si alime wallahi wallahi lillahi dinul khalis wallahi waliu ala ka dine khalisu do de wuli bal do ati ma tonyo ati ma tonyo ati ma ke ka ma tonyo wallazina ako mu'minu ittakhazu no lu yemnani ke min dunihi ala ko fe bolula awliya ko ku ka ko nyemoye ma na'buduhum uti dore fuye ko lu ti bolin numba to foy kama illa liqarribuna ko fodoro ko lu surunya ila allahi alala zulfa surunya nyumana inna allaha ka do ala yahkumu bainahum alabna kiri tige kafiru ni islamu che fima hum alabna fengiri tige oni nyonje fi ubo mina yakhtalifuna nuga nyonza masamana inna allaha kana siga kwani ala la yahdi man ala timashi kanda huwa mo mingera kazibun galuntigalaye kafarun nga ke fitri wale تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم akoni njingina kabo ala de yoro el aziz ala miye masabai el hakim abaka ko nyedo afamune do aka ko ketawla na'am inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq Muhammadu ne ala ye Qur'ane jingi ka ni tiende amne parce que Muhammadu ye jonde ala bi lasel de kama ni lase mo ko naam bo kuma do la jonya bi na mo yere bi de kun fe do folla ala ba folla la kana joro inna anzalnahu ilayka alkitaba bil haqq nye Qur'ane jingi ka ni tiende min se ka so mo ko fe kana sira naam yoro do la ba fo wala takun fi sadrika aywa na ya famu kaba ya ide wa fo ro ika idusukun kana kurun kwa idusukun kana kuro ku ibi toro wala yadu sadruka aywa kacha kuma na parce que mo de do mo mana ke cogo kiraya de me mo de kera kiraya
mana ni mɔgɔya ninnu nana na ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ a ye non n b'i kɔfɛ n b'i dɛmɛ n b'a kɛ tan ولقد نعلم أنك يضيق يضيق صدرك صدرك مما يقولون ayiwa كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج aha منه لتنزل به Voilà. ذكرى للمؤمنين. i y'a faamu dɛ o tumana ko degun si kana y'i dusukun na kuranɛ laseli la parce que tuma dɔw la a bɛ degun كسبة a bɛ fɔ a ka fɛn dɔw fɔ a b'a fɔ nin bɛ cogo di ala b'a fɔ non a fɔ foyi t'a la نعم i y'a ye sa mana kitabu in jiginna ni tiɲɛ de ye wa ni maa o maa y'a minɛ fana نعم i bɛ kɛ o tiɲɛtigi de ye fo ka t'i sa والله naam فاعبد الله مخلصا fa'abudillaha Naam. muhammadu ala bato مخلصا mukhlisan له nga i k'i kɔnɔna jɛya lahu ala ye diin o kumana kɔnɔna jɛya ala ye diinɛ na tafsiri caman de fɔr'o la نعم nga a bɛɛ ye kelen ye dɔw ko i k'i kɔnɔna jɛya ala ye diinɛ na k'o Naam. kɔrɔ i kana fila fara ala kan ko i k'i janto tawhidu la Naam. n'o ye ala kelenbandiya ye Naam. i ka bato bɛɛ la k'o sabati نعم dɔw ko i k'i kɔnɔna jɛya ala ye bato la نعم ko o kɔrɔ de ye نعم sisan ni e bɛ ka e wulila ko i bɛ seli نعم i yɛrɛ ka laadala seli la mɛ mɔgɔ dɔ nana don dɔrɔn نعم e ye seli yɛlɛmɛ k'a kɛ seli sɛbɛ ye ka arakaw janya ka Naam. wuduw jɛya o tumana k'o ma kɛ khalisan o ma kɛ ala kama o tumana e kun ye silamɛ ye نعم e bɛ ka ala bato Naam. mɛ a fɔra an ka seli i bɛ ka seli mɛ e selitɔ ye bɛ ka seli نعم i balima dɔ hasidiya b'i la i bɛ fɛ o ka sa bi الله o أكبر tumana ko halisiya ma sɔrɔ Ama kɛ fiyewu. e ka ala bato la الله أكبر ou bien i taara dabali dɔ don dɔ kama نعم walima i bɛ ka dɔ namara Naam. k'a ka nafolo tiɲɛ k'a ka nafolo dun namara la نعم o tumana e ka bato mukhlisu tɛ ما كان naam على nin لله bɛɛ ye kuma الدين. kelen ye نعم o tumana ala de ye ɲininkali kɛ an bɛɛ la sisan نعم ala lillahi o don wa Naam. ala lillahi ad-dinul khalisu a ko diinɛ kalasuyalen diinɛ sabatilen نعم diinɛ min maa tɔɲɔ t'a la maa jaban t'a la Naam. namara t'a la Naam. a fɔ o diinɛ tɛ ne ala ta ye والله على ترى o ye ala ta ye dɛrɛ والله o ye ala ta ye ni c'est-à-dire n'i ma min ye don min na نعم ne m'o de f'i ye an bɛ kabakoya kuma dɔw la نعم diinɛ wɛrɛ mɔgɔ dɔw ka baara la كسبة mais kuma dɔw la n'i y'a jate minɛ نعم i bɛ taa sɔrɔ an yɛrɛ ka mɔgɔw u b'o ɲɔgɔnna dɔw kɛ كسبة n y'a fɔ ɲɛna siɲɛ caman نعم kerecɛn muso ye egilizi kɔrɔ de san u ka alabato kerecɛnw ka alabato yɔrɔ kɔrɔ don mɛ egilizi in bilala نعم mɛ ekɔli b'a kɔnɔ denmisɛnninw ka ekɔli b'a kɔnɔ mɛ kerecɛn muso in y'a ye silamɛkɛ in bɛ misiri fɛ نعم se t'a ye kerecɛn muso in ye egilizi kɔrɔ in san k'a yɛlɛmɛ نعم k'a kɛ misiri ye k'a di silamɛkɛ ma الله أكبر bɔn i y'a dɔn hali ni nin fɔr'i ye ni i kamana gwannen don i bɛ fɛ ka diinɛ dɔ ta أها mɔgɔ kan k'a lajɛ hinɛ bɛ diinɛ min na كسبة i ka kan k'o de ta كسبة كسبة an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ نعم cɛ tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ mɛ a fɛn bɛɛ bɛ n bolo a nana Europe a nana bɔ Europe quoi نعم sunnamɔgɔ don a bɛ a n'a ka kalandenw nana k'a kunbɛn نعم u bɛ to ka yaala n'a ye ka Europe yɔrɔw jira a la nin de ye nin ye nin de ye nin نعم u b'o la u nana se muso dɔ ma a jurankolon don Naam. anw ka silamɛw ka fɔli la parce que municipe de b'a la طيب a fan bɛɛ bɛ kɛnɛ ma نعم mais karamɔgɔkɛ in y'a ye a n'a ka kalandenw don muso in bɛ ka yɛrɛyɛrɛ de نعم a bɛna bi silamɛkɛ in karamɔgɔ in nana ka n'a minɛ الله أكبر ka a minɛ ka ɲɛ Naam. a kana bi k'i sigi n'a ye نعم muso in waati a kirinna quoi mais waati la a ɲɛ nana yɛlɛ a hakili sɔrɔ نعم mais a y'a hakili sɔrɔ ka mɔgɔ ninnu filɛ ka sɔrɔ gosijanw de don نعم a ko ale ta tiɲɛna ko c'est à dire mun ye danga jumɛn y'ale sɔrɔ ni ninnu bolo gosira ale la bon mais u bɛ ka kalanden ninnu comme olu bɛ Europe ye u b'o ka kan mɛn نعم u bɛ ka k'o ɲɛfɔ karamɔgɔ ye quoi ko a bɛ ka ɲininkali de ko mun na
u gosira ale la quoi Allahu akbar. karamɔgɔkɛ n ko kalandenw ma k'u k'a fɔ a ye Naam. ko ala de ko olu bɛ diinɛ min na ko ala de ye nin wajibi y'u kan n'u ye mɔgɔ ye dekun na Naam. u k'a dɛmɛ Allahu akbar. Hadra. a ko mɛ aw de ti mɔgɔ fagalaw ye ko la ko mɔgɔ fagalaw de y'anw tɔgɔ tiɲɛ Wallahi. Hadra. Wallahi. Wallahi. ko mɔgɔ fagalaw de y'anw tɔgɔ tiɲɛ Wallahi. ko nka ala ko an ka hinɛ bɛɛ de la bɛɛ bilahi a bɛ k'a fɔ ko muso in labanna tuubi de la Naam. karamɔgɔkɛ in bolo Wallahi. ka don silamɛya la Wallahi. bɔn silamɛ yɛrɛw man ka diɲɛ n'a ye musadidiw ka sɔrɔ an fɛ Naam. minnu bɛ se ka diinɛ mangoya silamɛ yɛrɛw man ka sɔn o ma Wallahi. Kanga kele. u k'an ka kɛlɛ Wallahi. kɛlɛcogo bɛɛ la wa a ka yir'u la fana Naam. mɔgɔw k'u faamu a dɔw ye cilenw de ye Naam. ka wari d'u ma ji jukɔrɔ k'u bila baara la Naam. silamɛya tɔ ka mangoya mɔgɔw ka tigɛ diinɛ na Wallahi. n'o tɛ ala ye ɲininkali kɛ ala lillahi diinul khalis aw bɛ diinɛ ɲuman jumɛn dɔn k'o bɛ maa wɛrɛ bolo ni ne ala tɛ ni ne ala ka diinɛ tɛ diinɛ jumɛn ka ɲi Ati. Wallahi. mɛ i bɛ silamɛya lajɛ a kɔnɔ a ɲɛ bɛɛ i ti foyi sɔrɔ a la ni hinɛ ni makari tɛ Wallahi. n'i y'a ye o tɛ maa o maa na kafiri don Hadra. kafiri don kana siga dɛ Naam. kafiri don cɛnnikɛla bi yɔrɔ o yɔrɔ kafiri don kana jalamugu ko t'o la kɔlɔsi ko t'o la bosi ko t'o la Naam. silamɛya ye bɛn ye kelenya don ɲumanya don Naam. n'i ye karamɔgɔ o karamɔgɔ sɔrɔ min b'o fɔngɔ ɲɔgɔnya kana siga dɛ Naam. ale tɛ se k'a fɔngɔ ɲɔgɔnya ko a fa ko ta o Ayi. a tɛ se k'a fɔngɔ ɲɔgɔnya ko a ba ko ta o a bɛ aya dɔ de ɲini kuranɛ kɔnɔ Naam. Kosɛbɛ. Wallahi. k'i sinsin o aya kan pour que ka kunfɛnw hakili sigi Wallahi. ni maa min ko jihadi bɛ kuranɛ kɔnɔ a ye tiɲɛ de fɔ jihadi bɛ kuranɛ kɔnɔ Naam. n'i ye kuranɛ datugu an yɛrɛ ka constitution na jihadi bɛ yen o Kosɛbɛ. A bɛ yen dɛrɛ. an ka sɔrɔsiw bɛ ka mun kɛ sisan U ka o de kɛ. U ka jihadi de kɛ. mɔgɔ nana bi aw kan a ye wuli k'a yɛrɛ ɲini o tɛ diɲɛ constitution bɛɛ la A b'a bɛɛ la. n'u kan bɛ jihadi maa fata ma o y'o de ye o kira ma busanya kelen kɛ mɔgɔ la diinɛ nɔfɛ Ayi. A ma kɛ fiyewu. fɔ n'i tuubira ni sariya y'i minɛ Naam. e cɛkɔrɔba taara minɛ walimuso la a y'a biri ka goya 100 k'a kɔ la e bɛ se k'a fɔ k'o t'i bɛn i ma O n'o ka kan i dɛ. bɛ susu yɛrɛ O n'o ka kan. o n'a ɲɔgɔnna de bɛ silamɛya ka Naam. k'a bugɔra a fagara a bɛɛ bɛ nin de nɔfɛ Kosɛbɛ. ala ka hakili ɲuman d'a ma na والذين اتخذوا من دونه أولياء. jihadi bɛ kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ faga bɛ kuranɛ kɔnɔ Kosɛbɛ. k'a walawala yɛrɛ silamɛw ye mɔgɔw faga Naam. komi mɔgɔw u b'a fɔ cogo min na silamɛw ye mɔgɔw faga kira ye mɔgɔw faga nka n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Naam. maa kelen tɛ yen ko kira y'o faga a bɛɛ y'a yɛrɛ faga de الله أكبر. an y'a fɔ ye siɲɛ caman والله. u bɛ nin de fɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ faga bɛ kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ min waati farila ko i t'i ta kɛ Naam. i b'i yɛrɛ ɲini n'a labanna fagali de la a bɛ faga أبي فا. سيجا فويتو لا والله. aha لأنه ظلم. aha والله. ni fagali bɛ kuranɛ kɔnɔ o de don fagali wɛrɛ tɛ yen na walima komi fagali min bɛ yen a bɛɛ b'o dɔn نعم. n'i ye maa fa i bɛ faga نعم. n'i donna silamɛya la ka tila ka kafiriya ka sɔrɔ i b'u ka kɛlɛ gundo dɔn Naam. i bɛ faga mɛ n'i ti kɛlɛ gundo dɔn komi an tile bi n'i donna silamɛya la Naam. sini bɛ bɔ a la maa t'i fa bere t'i ta i fɛ نعم. bɔn sariya fana na ko n'i minɛna jɛnɛya la نعم. baliku muhsinu نعم. ko i bɛ farila kɛru bɔn o farila kɛru bɛɛ ma k'a kan kosɛbɛ نعم. mɛ a fanba silamɛ fanba bɛɛ n'a kan نعم. mɛ silamɛ dɔw ma sɔn a ma parce que a tɛ kuranɛ kɔnɔ نعم. hadisa de y'a fɔ a bɛ hadisaw kɔnɔna an yɛrɛ ko minnu ti wuli نعم. Seydina Umaru ko kira ye farala kɛru de kɛ an ti siga o la o
ko wa olu yɛrɛ y'a k'a kɔfɛ naam mɔgɔw minɛ baliku minɛ ne ye jɛnɛya la ni ko baliku mɔgɔ min delila ka furu kɛ naam o minɛ ne ye jɛnɛya la ko kira y'u a dɔw farala kɛru naam wa ko kira fatulen kɔfɛ olu yɛrɛ y'a dɔw minɛ naam k'u farala kɛru Allahu akbar Seydina Umaru ko Seydina Umaru ko ten naam bon y a pas de problème an tɛ siga o la parce que kiraw tun bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ka fɛn dɔw ye Naam. yan'u yɛrɛ k'u ta sɔrɔ mais min dira anw ka kira ma naam n'o nana suratu nuri kɔnɔ naam farala kɛru t'o la o ye gɛɲɛya 100 ye gɛɲɛya 100 bɛ taa k'i la tuma min na e ko a ti muso ko nege bɔ i la a kɛcogo min yɛrɛ bi fɔ a kɛcogo bi fɔ kɔrɔta n'a ye ka jigin cogo min ok awɔ lɔgɔlen et puis ko hinɛ t'a la dɛ i bi susu de bon mais nin bɛɛ la mɔgɔ ma minɛ jɛnɛya la sariyatigi fɛ mɔgɔ ma minɛ na jɛnɛya la a bɛɛ nana a yɛrɛ kofɔ de Allahu akbar parce que ala yɛrɛ ti jɔn lebuli fɛ fiyewu ayi cogo si la lillahi dinul khalis wallahi ala ti fɛ a ka jɔn ka malo o de la ala ko an ka kira ka aya walanwala la hadu la naam a ko seereya ti jɔ mɔgɔ si ka k'u ye jɛnɛya kɛ naam fɔ i ka jɛnɛyakɛla 2 dalen ye u bɛ ka k'a kɛ naam walima u jɔlen ye u bɛ ka k'a kɛ naam i yɛrɛ ɲɛ min man kan ka ye i yɛrɛ ɲɛ b'o de la naam ko e ta t'a ɲɛ dɛ ko taa seere 3 ɲini ka na Allahu akbar fo seere 3 bɛɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an y'a ye ten naam hali fatɔ i b'o ye ten o tɛ ye ten dɛ munna ala ye nin fɔ parce que a ti fɛ jɔn ka malo Allahu akbar hedera wallahi adamaden ka bɔ ala bolo kojugu kosɛbɛ mɔgɔ minnu minɛna jɛnɛya la ni hadu kɛr'u la naam a bɛɛ nana a yɛrɛ kofɔ muso dɔ nana a ko kira ma a ko ne ye jɛnɛya kɛ naam n kɔnɔma yɛrɛ don kira yɛrɛ ma a lamɛn yɛrɛ a segira a kan Naam. kira ko taa fɔlɔ n'i ye jɛnɛya k'i den ma kɛ o n'o jiginna tuma min na naam i bɛ na kira ma fɔ a y'a minɛ k'a bila yen yan'a ka jigin Ayi. ko taa n'i jiginna tuma min na i ka na a jiginna a y'a den ɲu ka na Naam. kira ko taa sin di den ma f'o ka dabɔ Allahu akbar muso de nana n'a yɛrɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ cɛ dɔ nana n'a yɛrɛ ye ten naam n'o tɛ a t'i n'a fɔ maa minɛ na jɛnɛya la koyi ayi minnu siranna ala ɲɛ ni limaniya bonyann'u kan Naam. n'u nan'u yɛrɛ kofɔ kosɛbɛ hali u y'u yɛrɛ kofɔ a ma bɛn kira ma parce que dɔ nana kira yɔrɔ la cɛ don naam a ko kira ma a ko nani ka hadu kɛ na kira ko mun hadu a ko jɛnɛya hadu a ko ne ye jɛnɛya kɛ kira y'a fɛ kuma dabila Allahu akbar k'a k'i n'a fɔ ka tɛmɛ n'a ka kuma ye a ka Naam. mɔgɔw fɛ quoi a tilala ka segin a kan kira y'i kɔ don a la ka ye ka to sababaw ko ko kira ko a bɛ ka kuma kira ko a bɛ sɔrɔ a man kɛnɛ de sa ko a ye nin to a bɛ sɔrɔ a man kɛnɛ Allahu akbar wula foyi t'a la kira foyi t'a la i y'a dɔn adamaden dɔw bɛ yen adamaden modèle dɔw bɛ yen ni kabako mɔgɔw don quoi mais kira de ye kira ye Naam. ci dira ale de ma mais ale ye cɛ to yen Naam. ka a da bɔ a la o b'a la fɛn t'a la koyi fa t'a la an b'a dɔn e tɛ Dramani-Jan den ye yan an b'a dɔn a foyi tɛ nin na mais a labanna hadu kɛra la u ko ten fɛngɛ hadisaw b'a fɔ an ye naam an yɛrɛ ka hadisaw an ko minnu tɛ wuli ko a farala kɛr'u la naam ko a farala kɛr'u la mais farala kɛr'u kɔni ɲɔgɔn sama b'a la sariya la komi a fɔ kun ye n'a sera a yɔrɔ ma Naam. n'i y'a sɔsɔ k'a mɛn dɔ fɛ n'i y'a sabati k'a mɛn dɔ fɛ Naam. a dɔn ko nin 2 bɛɛ b'a kɔnɔ Allahu akbar ninnu de y'a lafiya ko ye karamɔgɔ minnu de y'a lafiya kuma dɔ i lajɛtɔ bɛ taa bɔ a dɔw ka denbaw kan Voilà. dɔw bɛ kuma dɔw fɔ a la Voilà. a b'a sɔrɔ an ye makaraju dɔ sɔrɔ yan c'est ça mais arisahu kɔni anw bolo arisahu anw bolo i bɛ farala kɛr'u naam nga o kɔni tɛ kuranɛ kɔnɔ o tɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ naam o tɛ yen. parce que kuranɛ tafsiri yɛrɛ ye min fɔ naam ko kuma 2 in ko fɔ k'a lajɛ farala kɛr'u ni gɛnya 100 in naam k'u k'a lajɛ n'a sɔrɔla naam suratu nuru nalen kɔfɛ kira ye farala kɛr'u de kɛ o tuma na ko farala kɛr'u de bɛ sabati Allahu akbar ko mɛ ko k'a lajɛ n'a sɔrɔla farala kɛr'u kɛra Naam. o kɔfɛ de suratu nuri nana naam ko farala kɛr'u bi jɔ
ko a bɛ kɛ gɛɲɛ ye Allahu akbar. mais an b'o lajɛ min Aya. k'a lajɛ ni min ye min ko an b'o bɔ min o tuma na sisan kɔni komi farala kɛru ti k'an fɛ yan Naam. fara ti kɛru bilen maa ti n'i yɛrɛ ko fɔ wa maa minɛ tɔ tɛ o na alihukumu lillah Lillahi wallahi. kiri bi ala yɛrɛ de bolo suratul nur ka fɛngɛ yɛrɛ ɲɛ o n'a fɔ ni muso minnu ye jɛnɛya kɛ n'u dɔnna a la ko k'u bugusu de hatta yatawaffahu fo ka t'u faga k'u datugu a fɔra k'u mara so kɔnɔ de awɔ Ouais, o mais de tun bɛ yen yɛrɛ farilakɛlu yɛrɛ tɛ kuranɛ fan si k'u minɛ k'u bila yen o yɛrɛ de tun bɛ yen ka bɔ suratul nur ta ɲɛ ouais suratu nuru y'o wuli ka bɔ yen non c'est ça bon la farilakɛlu i t'a dɔn a nana yɔrɔ min yɛrɛ farakɛru in na yɔrɔ man jan ko ye bukari ni musilimu nana n'a ye n'o tɛ kuranɛ ye hukumu fɔlɔ min fɔ o tɛ nin yɛrɛ ye hatta yatawaffahu an ka taa والذين اتخذوا من دونه أولياء walezina ko mɔgɔ minnu sa itakhazu n'olu sɔnna ka minɛni kɛ من دونه أولياء min dunihi ala kɔfɛ نعم awliya ɲɛmɔgɔ wɛrɛw la i n'a fɔ boliw نعم boliniw mara k'a fɔ o bɛ fɛn ɲɛ i ye ɔ boli olu tigiw bɔnɛnen don o ye siriku ye ɔ nka boli o ni e ka sɛbɛn نعم o tɛ kelen ye تكليرة نعم fɔ n'i ka sɛbɛn bi sɔn i ye ayatali kurusi sɛbɛn ka di mɔgɔ dɔ ma نعم muso dɔ ma ayatali kurusi nin don i kunkolo la نعم parce que kunnafɛn b'a tigi la tuma bɛɛ kunnafɛn bɛ wuli نعم alakira ye min fɔ ayatali kurusi la sallallahu alaihi wasallam نعم o ye fɛnba de ye a bɛ fɛn min ɲɛ Naam. a bɛ jinɛ hakɛ min gɛn ka bɔ adamaden la نعم a bɛ setanɛ gɛn cogo min na نعم o tuma na e y'a ayatali kurusi kɛ sɛbɛn ye k'a di muso kunnafɛntigi ma نعم nin kɛ sɛbɛn ye ka don i kunkolo la o ni ka fɛn wɛrɛ fara ala kan olu ka jan ɲɔgɔn na kojugu تجونا هدى المشرقين han والله mɔgɔw ma fɛn min faamu نعم ŋaniya de bɛ fɛn kɛ boli ye هيدرا n'o tɛ sisan ne ka analyse dɔ la نعم dɔgɔtɔrɔ ye fɛn dɔ don ne kan na نعم i bɛ si n'a ye ka tile اها n'i b'i da fɔ n'i y'i jan walima i da i kɛrɛ kan cogo dɔ la شكرا على juru de b'a la u b'a juru de don i kan na k'a baraba da i disi kan walima k'a baraba don i kɛrɛ la نعم ka sɔrɔ k'a fɛngɛ don tension tala de don quoi Naam. a bi si k'i tension ta ka tile k'a ta i yɛlɛmɛ bolo o yɛlɛmɛ bolo a b'a ta a bi tu i la ten fo ka si ka dugu jɛ Naam. ka tile ne ko n ko ni nin dagara nin sɛbɛn in ka bɔ an ka sɛbɛnw ye dɛ ترى نقاب بنادم nin ka bon n'aw ka sɛbɛnw ye هيدرا n bɛ fɛ ka min f'u ye dɔrɔn نعم faamu cogoya dɔrɔn de don والله mais ka sɔrɔ karamɔgɔ suna karamɔgɔ yɛrɛw bɛ yen نعم suna karamɔgɔw bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ foyi tɛ ala yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛnni na نعم ani kuranɛ aya dɔw sɛbɛnni نعم k'o kɛ ka tangani ɲini k'o kɛ sɛbɛn ye نعم dɔw y'o daga ɲɔgɔn sama yɛrɛ t'o la نعم mais ko gɛlɛyabaw bɛ yen كسبة parce que olu y'u ka dalilu kɛ mun ye ko n'i jigi dara fɛn o fɛn kan min tɛ ala ye ايوه an kɔni y'a dɔn ala bɛ yen nka n'i y'an jigi tila 100 ye نعم 90 نعم o tɛ ala kan اي ayi o tɛ ala kan dɛ فيو تاكا فيو n tɛ kuranɛ ye ne bolo wa Kosɛbɛ. munna jala mana sigi n nana n'a ye ko fɛn dɔw b'a kɔnɔ n b'o y'a kɔnɔ Naamu. ka kuma n'o de ye كسبة o tɛ jigi dɔ ye ويش كده lunɛti filɛ ɲɛ na ko a bɛ sɛbɛnni kunbaya ɲɛ kɔrɔ نعم o tɛ jigi dɔ ye ويش كده n ka tile filɛ mun na nin ko maa tɛ se ka don n ka so n kɔfɛ parce que n ka tile bɛ mun na هيدرا o tuma na an ka jigi yɛrɛ ka ca an ka fɛnw na ka tɛmɛ ala kɔni kan كسبة والله mɛ jigi bato هيدرا n'i y'o ɲɛsin fɛn wɛrɛ de ma min tɛ ala ye نعم i ye fila fara ala kan ابن ولي jigi bato والله mɛ k'a fɔ ni ɲinɛ n'a kɔ n tɛ taa n bɛ segin ka n'a nɔfɛ نعم non o tɛ jigi bato ye اي hali bi o ye jigi de ye نعم i bɔra sɔgɔmada fɛ i y'i ko k'i jɛ k'i labɛn ko ne taatɔ ye sugu la نعم e bɛ taa i ka bitigi de dayɛlɛ كسبة i selen kɔ fɔ sira kun na i y'a ye ko ne ɲinɛna n ka tile kɔ
e bɛ taa bile ayi de tɛ taa dɛ fo n'u y'a sama i ma kosɛbɛ n'o tɛ i bɛ segin dɛ i segintɔ ka na i natɔ tɛ ala nɔfɛ dɛ i ka jigilafɛn bɛ bitigi dayɛlɛ i natɔ don o de nɔfɛ Aïdara o ni ala ko tɛ kelen ye fo a ka fɛn ninnu faamu k'u bɔ ɲɔgɔn na Aïdara mɔgɔ jigi bi da fɛn ala ye i jigi kɛ min ye Naam. n'i banna k'i jigi k'o fana o ye halaki de ye Allahu Akbar ala ye minɔgɔtɔ jigi kɛ ji de ye kosɛbɛ ni minɔgɔ gɔnni na naam i t'a fɔ ala o ayi i b'a fɔ a ye jini zoli ka di yan ngɛ nka min kɔni e kuma na ni ko jigi kana da fɛn kan ji to yen kɛ ala fɔ dɔrɔn a fɔ ala mɛ ala y'i jigi de k'o ye n'i m'o ta i bɛ sa wallahi tawhidu ko t'o la fo a ka nin yɔrɔ ninnu faamu naam alors mais an ka mɛ toujours an bɛ kuma ɲuman de kan an k'an tɛ mɔri juguya fɛnw ma an k'an tɛ mɔriw ka dasago fɛnw ma an k'an tɛ hali furabɔlaw ka dasago fɛnw ma mais n b'i furakɛ kuranɛ ayaw kuranɛ a bɛɛ tɛ se ka siri kuranɛ fana na dɛ ayi an yɛrɛ ka tu bisimilayi bɛ yen naamu kuranɛ nan'o sɔrɔ yan kosɛbɛ bamananw kun bɛ mɔgɔw furakɛ i bɛ kɛnɛya Naam. ni tu ye u bɛ fura bɔ ka tu k'a la fu u bɛ daji yɛrɛ to a la kosɛbɛ nka n'i taara kuru 3 tobi naamu a ka ca la a b'i ka sumaya nɔgɔya a b'a nɔgɔya kosɛbɛ o tuma na an tɛ se k'an yɛrɛ to arabuw bolo ayi ko ni fɛn min ma kɛ kuranɛ ye k'o tɛ se ka mara o ye nkalon de ye ayi o ye nkalon ye kuranɛ nana sɔrɔ fɛn dɔw b'an yɛrɛ bolo yan an bɛ nafa n'a ye kosɛbɛ boli tɛ boli sɔnkan tɛ wa alakira cilen sallallahu alaihi wasallam ani mɔgɔ tuubilenw kumana kafiri tuubilenw kumana naamu u ko kira ma u ko tuubi ko in ko ɲɔ tɛ fɛn dɔ b'an yɛrɛ bolo n'an y'a tutu fɛnw na a bɛ banaw kɛnɛya a bɛ nin kɛ tan a bɛ nin kɛ tan naamu kira ko o tɛ haramu ye dɛ ko a b'a ka kilisiw de lajɛ naamu ko a bɛ kilisi ninnu lajɛ ni ala neni kilisi t'a la Naamu. ala dɔgɔya kilisi t'a la Naamu. boli tɔgɔ t'a la fo a bɛɛ ye kuma ɲumanw ye Naamu. ko o kilisiw ka ɲi Haidara baharu o kɔrɔ a ye bamanan kilisi to bamananw bolo Naamu. komi anw de b'a fɔ bamananya arabuw b'a fɔ ko jahiliya naamu jahiliya kɔni o tuma na a nana min sɔrɔ bamananw bolo a y'a t'u bolo naamu a ma bamananw ka ko bɛɛ b'u bolo ayi fɛn o fɛn ti dansago danbe ni ala ko la naamu sariya y'a bɛɛ to mɔgɔw bolo mɛ an yɛrɛ ka mɔgɔ minnu ma fɛn faamu sa naamu n'olu dɔw k'u bɛ kuma n'ala ma far'i kan hali ka tile i bɛ siran k'a mara kana na kɛ boli ye ɲa siga t'a la a bɛ faamu wa o tuma na sa mɔgɔ minnu ye fɛn fara ala kan k'o k'u ɲɛmɔgɔ ye min tɛ ala ye k'olu bɔnɛna dɛ ma na'buduhum illa liyuqarribuna wa ila ko Allah n'i y'u ɲininka fana k'u b'a fɔ i mana y'anw bɛ ninnu bato an b'u bato de tara an na gɛrɛ ala la zulfa bɔn zulfa de kɔrɔ ye ka gɛrɛya sabati kosɛbɛ ka sɛbɛ kɔrɔ gɛrɛ a la wa an bɛ ninnu bato tara an na gɛrɛ ala la an ka boli finba ninnu tɛ kuwa an ka boli sɔnna si t'a fɔ k'ale bɛ boli sɔn tara an na gɛrɛ ala la naamu parce que ni nin kuma ninnu fɔra fo k'a walawala kosɛbɛ mɔgɔ si tɛ boli sɔn naamu boli fin zɔnna na ko e ka boli sɔn kun ye ko i ka surunya ala la ayi o boli sɔnna tɛ yen boli fin zɔnna mais kuranɛ dun y'a fɔ naamu mais kodɔn si t'a jira ko boli sɔnna bi boli sɔn ala kama ayi voilà o tuma na boli sɔn min ko don nin yɔrɔ in na naamu tafsir dɔw b'a f'u ye nabilayi ibrahim naamu ani suleiman naamu ko ibrahima fatulen mɔgɔ minnu y'a kanu n'u b'a fɛ naamu ko u bɛnn'a kan u k'u ka harafiyuna ninnu dɔ wele naamu u ka se k'a sati dilan u ye o tuma na minnu ka baara ye o baaraw ye naamu u nana nabilayi ibrahima dilan k'a ja dilan naamu k'a ɲɛ kosɛbɛ n'i y'a ye n'i balila k'a ye yɛrɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko ibrahima ɲɛnɛma don Allahu akbar u y'a a ɲɛda dilan ten k'a jɔ naamu ni tubabuw ko sati sisan n'u nana u bɛna a filɛ naamu mais o kuma
boli ko t'u kɔnɔ u mago t'a la ko boli don an karamɔgɔ don an ka kira don an b'a fɛ a ka bɔ an bolo an y'a ja dilan an b'an ɲɛnafin bɔ a la comme photo b'an bolo cogo min na i fa photo b'i bolo i ba photo b'i bolo i b'i ɲɛnafin b'u la u balolen hali n'u tɛ yen i b'i ɲɛnafin b'u la u y'o ɲɔgɔnna de dilan sati dilan Ibrahim na bon sisan den ninnu mɔdenw ani silamɛ tɔw olu bɛɛ b'a filɛ dɔrɔn ka nisɔndiya ka u hakili jigin Ibrahim na mais mɔdenw kɔfɛ minnu nana n'olu sera ma u b'a fɔ nin kun y'an ka kiraba ye u b'u sula ye ta ka tɛmɛ ni minnu nana u b'a fɔ nin kun y'an ka kiraba ye u b'u sula ye ta ka tɛmɛ olu fana kɔfɛ mɔgɔw nana n'olu sera ma dɔrɔn u bɛ girin k'o te turu ka sujudu kɛ a bonya kama o tumana u bɛ Ibrahima bonya jeni kama Ala mais u m'a fɔ Ibrahima yɛrɛ ye Ala ye dɛ n'u b'u sula ye u b'a fɔ de an b'an suli nin ye Ala bi sɔn k'an gɛrɛ a la parce que an y'a ka kira bonya a faamuna o tuma na a tora ten de fo ka taa kɛ batomafɛn yɛrɛ ye m'a fɔ o ye boli lasili ye dɛ u ye a yɛlɛmana ka kɛ boli ye o kɔfɛ o tuma na n'i kun y'olu ɲininka munna b'a suli Ibrahima foto jala ye u b'a fɔ Ibrahima dama tɛ quoi kira wɛrɛw tun b'a la ma na'buduhum illa liyuqarribuna i b'a dɔn sisan ko sati kelen tɛ sati kelen tɛ bon mais o de nana boliko nana jɛnsɛn fan bɛɛ fɛ bɛɛ ye dɔ sɔrɔ a la mais a daminɛna ni bonya de an b'a bonya bon o tuma na n'i b'a bonya Ala kama i jigi b'a kan kɔni k'a b'i surunya Ala la o tuma na ko an t'u bato dɔwɛrɛ kama tari u n'an surunya Ala la surunya yɛrɛ la n b'o yɔrɔnin dɔrɔn de fɔ naam inna Allaha yahkumu baynahum nka Ala bɛna kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ fihi yakhtalifuna u bɛ ka ɲɔgɔn sama min na anw b'u bato de an ka surunya Ala la o tɛ dɛ nin ye boli yɛrɛ a bɛ ka boli yɛrɛ de sɔn o tuma na ko Ala bɛna kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ lahara don mais Ala m'a fɔ muru turu a la a m'a fɔ bere da kun a ko la a bɛ ɲɔgɔn nsɔsɔ la fɛn min na ni Ala bɛna kiiri tigɛ naam inna Allaha la yahdi man Ala ti maa si kana maa min kɛra nkalonjugutigɛla ye ka tila ka kafiriya ne ye nin fɔ ye nkalon man ɲi hɔrɔn ti nkalon tigɛ hɔrɔn ti nkalon tigɛ dɛ silamɛ ko tɛ dɛ hɔrɔn yɛrɛ de ti nkalon tigɛ kari m'a faamu kɛ far min ye kafiriya ka Ala bato la wa Ala t'olu kanda nka لو أراد الله n'a kun ye Ala jaw أن يتخذ ولدا ko Ala bi den minɛ ka dentigiya kɛ لا ngalena اصطفى Ala kun'o sugandi dɛrɛ مما kabini fɛnw na يخلق a bɛ fɛn minnu da ما يشاء den min mana ja olu la sa n'olu tasaw سبحانه saniya bɛ Ala ye والله Ala in de don الواحد masa in ye kelen de ye القهار karabali masa don خلق السماوات Ala de ye sa bili 7 da والأرض ka dugumakolo da ka fara a kan بالحق a y'u da ni tiɲɛ de ye dɛ يكور الليل y'u kɛ wiru Ala bi doni kɛ الليل sufɛla la على النهار o bɛna don tilefɛla kan ويكور النهار Ala bi tile yɛrɛ don على الليل su kan وسخر الشمس nka i k'a dɔn Ala ye tile karaba والقمر ani kalo كل nin fɛn o fɛn fɔra يجري nin bɛɛ b'a ka lamaga kɛ لأجل ka taa se waati ma musamman waati min dɔnnen bɛ ni Ala fɛ ألا kana siga bilen
هو العزيز o de a fɔ o tɛ masaba ye wa الغفار ni ye yafa caman tigi ye والله ودره ayiwa لو أراد الله أن يتخذ ولدا o ko den bɛ ala fɛ نعم ko muso b'a fɛ den b'a fɛ parce que o ko den b'a fɛ ɔ den min yɛrɛ ala fɛ نعم a ka ca la u ko aziru b'o la uzeiru b'o la نعم ayiwa o kɔ tɛmɛnen kɔ u ko nabila isa fana ko o ye ala den ye ala ko nin ye kabako da kɔni لو أراد الله أن يتخذ ولدا n'a kun ye ne ala kɔni kanu ko n bɛ dentigiya kɛ لاصطفى مما يخلق ما يشاء walahi n kun'o danga n ka fɛn dataw نعم n kun'a sugandi olu la سبحانه n kun'a sugandi ka tɛmɛ olu ka fɔlen ninnu kan والله sabu ko mɛlɛkɛw ye ne denw ye نعم ko isa ye n den ye uzeiru ye n den ye نعم masihu ye n den ye ni nin bɛɛ kɛra ne ala denw ye ni n bɛ fɛ ka den da kɔni نعم na o sugandi n yɛrɛ ka sugandi cogo la الله أكبر o na bila den dɔw ye dɛ o tɛ kɛ a ka mɛlɛkɛ ninnu ye أي o tɛ kɛ uzeiru ye o tɛ kɛ isa fana ye الله أكبر سبحانه subahanahu ala ka sa ni den t'a fɛ والله den t'a fɛ ala ka sa ni dentigiya ma huwallahu الله الواحد ala de ye masa kelen ye الواحد elwahidu o don wa نعم masa kelen don El-Qahhar. elqaharu masa min ye karabali masa ye ɔ ala kelen b'an diya fana na نعم ahadu ani wahidu نعم filajɛ babuw cɛ الله أكبر mɛ n'ala sɔnna don dɔ la نعم tawhidu dɔ babu kɔnɔ an bɛna don o kɔnɔ inshallah إن شاء الله elwahidu wal ahadu نعم naam خلق السماوات والأرض ala de ye san bili wolonfila da san bili wolonfila da wala arda ka dugumakolo fana wolonfila da بالحق bil haki ni tiɲɛ ye dɛ musalahama kɛ الله يكور الليل على النهار ala bi su do tile leila ala nahar ala bi su do tile la نعم ala bi tile do su la o kɔrɔ ye su fɛ ala bɛna ni tilefɛla ye Naam. a bi sufɛla bɔ yen tile fɛ fana Naam. ala bɛna ni tilefɛla ye sufɛla b'a bɔ yen a bi don a la quoi yukɛ wiri bi maana yadkhul نعم ويكور النهار على الليل a bi tilefɛla fana don sufɛla kan n'o kɛra dugu bi jɛ وسخر الشمس wa sakhara shamsa ala de ye tile karaba والقمر ani kalo كل يجري لأجل مسمى ni fila bɛɛ b'a ka lamaga kɛ bolili kɛ نعم ka taa se waati ma min fɔr'u ye n'o sera u bɛɛ bi jɔ الله أكبر u bi boli ni ala ka yamaru de ye mɛ nin si tɛ lajɛ nin bɛɛ ye kabakoba de ye min bɛ ala ka kelebandiya sabati والله kalo tile tacogo la ani kalo kɛcogo k'a nɔrɔ ta tile la نعم nin ye mujizabaw de ye والله min b'a jira ko se bɛ ala ye والله parce que plus fort si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye nin nkalon da a yɛrɛ la أي bɛɛ ko tiɲɛ a bɛ yen ten والله bɔn نعم sudufa ka fɛnkɛtaw tɛ kelen ye بنزيما benzema ka fɛnkɛtaw tɛ kelen ye benzema bi yɔrɔ o yɔrɔ نعم n'i y'a ye n'a ye nin kɛ tan a bɛ nin kɛ cogo wɛrɛ la min o tɛ والله هدرة mɛ tile bɛ bɔ cogo min na kabini an ka dɔgɔ نعم k'a sɔrɔ an ma na an t'o ɲɛdɔn mɛ min kɛra an ɲɛ na نعم o bɛɛ bɛ ka kɛ o yɔrɔ kelen la إلي والله dozi an b'a mɛn ko a taara garaji la أي وما كان han أما كان في vidaji kan ka kɛ bi أي ayi الله o b'a yira setigi dɔ de y'a bila ye Wallahi. sebatigi ɲɔgɔn sama tɛ ala ko la والله ala yeli hali tɛ taa yɔrɔ jan Naam. o de la n b'a f'i ye maa o maa bɛ ala ko sɔsɔ a tigilamɔɔw tɛ foyi dɔn والله a tigilamɔɔw tɛ foyi dɔn maa o maa ye fɛn dɔn Naam. i b'a dɔn ko setigi dɔ bɛ yen والله walahi maa o maa b'i yɛrɛ kalama i b'a dɔn setigi dɔ bɛ yen سكتالا والله an dacogo ala fɛ an yɛrɛ bi dɔn o la koyi والله an ka tɛmɛ n'a ye ألا han ألا هو العزيز الغفار a ko i k'a dɔn o ala in de ye alaba ye el aziz alaba don الغفار el ghafar yafa caman tigi don seriw tɛ fɛn dɔn koyi
u tɛ foyi dɔn ayi n tɛ yen Ɔhɔ. i ye fɛn dɔ de fɔ n bɛ k'o de sabati o sabati n'o tɛ u tɛ fɛn dɔn koyi ayi parce que ale comme ne ko sɛbɛnmɔgɔw. mɔgɔ minnu bɛ kuranɛ neni ka kira neni k'u tɛ foyi dɔn Naam. comme ale ko cɛnin tɔgɔ ye di Akhurashid. Akhurashid mais Akhurashid ye min ta a y'o bɛɛ ta anw ka sɛbɛnnen de la a nana ni an yɛrɛ ye min sɛbɛn kira kan ani an yɛrɛ ye min da kuranɛ kan an yɛrɛ silamɛw ye min da kuranɛ kan Naam. silamɛ yɛrɛ ye min da kuranɛ kan juguw de bɛ ka k'o ta bi k'o kɛ ka kuranɛ yɛrɛ kɛlɛ ka silamɛya kɛlɛ ka muhamadu kɛlɛ mais u ma inventé dɛ Ayi. a sɛbɛnnen don an yɛrɛ de fɛ Akhurashid b'a ta yen de Naam. mais Akhurashid tɛ ala sɔsɔ ale ye chrétien de ye anw ni chrétien an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ dɔ kɛ Naam. n'an tilal'o la sa bɛɛ b'i jija i ta de la ahan ala bɛ yen anw n'olu bɛɛ b'o kɛlɛ kɛ An bɛɛ b'o ɲɔgɔn yiri kelen sanfɛ. fɛ Akhurashid ma fɔ ala tɛ a ko ala bɛ yen ale ye chrétien ye Naam. mais a ko anw ka kuranɛ ni muhamadu de tɛ tiɲɛ mun na a tɛ nkalon d'an na dɛ a bɛ tila ka dalilu ta Bukhari yɛrɛ kɔnɔ Naam. Kosɛbɛ. Bukhari ye min fɔ alakira ma a bɛ tila ka dalilu ta Bukhari kɔnɔ Bukhari ye min fɔ kuranɛ ko la mais o de la ne ko mɔgɔ minnu bɛ nangarili kɛ i n'a fɔ lahara seli ninnu na Naam. ani ala yɛrɛ ka ala yala ko u b'o nangari n ko mɔgɔw de don minnu tɛ foyi dɔn Wallahi. savants ni recherche scientifique Naam. minnu kalanna fɔ k'u kunkolo ci Naam. olu ko ala bɛ yen a caman ma sɔn kira ko de ma sinon a caman sɔnna setigi ma Naam. parce que n y'a fɔ aw ye yan u yɛrɛ ka kalan fɔlɔ ye min ye foyi tɛ yen ni tigi t'a la Allahu akbar. o foyi tɛ yen ko Naam. foyi tɛ bɔ a nɔ na ni fanga dɔ tɛ Kosɛbɛ. o tɛ silamɛ kalan ye dɛ Ayi. o ye diɲɛ kalan yɛrɛ de ye ko n'i ye fɛn o fɛn bɔtɔ y'a nɔ na ko hali n'i m'a dɔn min b'a bɔ a nɔ na Naam. ko fanga dɔ don Wallahi. mais olu ka bɛnkan la ko la terre tourne ko dugukolo bɛ munumunu Naam. n'a baranselen tɛ kuran na olu bolo Ayi. o tuma na u ka o yɔrɔ la i tɛ taa yɔrɔ jan kalan b'a f'u ye ko ala bɛ yen Wallahi. o de la n ko minnu b'o sɔsɔ u tɛ fɛn dɔn de e ko i bɛ jumɛn sabati o sab ayi i tun b'a la ko sɛbɛn sɛbɛn hali ni kuranɛ aya tɛ fɛn wɛrɛw minnu bɛ se ka sɛbɛn kɛ k'o dagalen don Abdulayi bun Amru ale de ka kuma don ko kira tun bɛ mɔgɔw fɛngɛ ni min ye ni kira y'a fɔ a ka kumakan na ko iza faza ahadukum mina nawmi falyaqul a'udhu bi kalimati llahi التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين أن يحضروني كان عبد الله بن عمرو يلقنها من بلغ من ولده ومن لم يبلغ منهم كتبها في سخط ثم علقها في عنقه. o ti kuranɛ aya kɔni kira ka nin duwawu in kira ye nin duwawu in di a y'a di jɔn ma Abdulayi bun a y'a di bɛɛ ma mais Abdulayi bun arawi de ko don sa kɛ min y'a fɔ o ye Abdulayi bun Amru de ko kira ye kira bon an bɛɛ bɛ nin dɔn quoi a fɛngɛ a duwawu in quoi ne yɛrɛ a duwawu ka ɲi kosɛbɛ komi ni jinɛw tugulen d'u kɔ ou bien setanɛw tugulen d'u kɔ ou bien mɔgɔ dalen a bɛ siran den dɔw bɛ u bɛ siran u ja bɛ tigɛ hali den tɛ mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ dɔw ja bɛ tigɛ bon n'o jatigɛ mɔdɛli bɛ mɔgɔ min na ou bien siran mɔdɛli ou bien a ka lahalaya yɛrɛ fɛngɛnen don ou bien an yɛrɛ ka bɛnkan na hali ni tiɲɛ don nkalon don n t'a dɔn parce que anw t'o si dɔn ko subaga ko n'i sigara subaga ko la ni den b'i bolo walima i yɛrɛ i b'a kala dɔrɔn k'a mun i farikolo la walima k'a mun i den farikolo la ko mais ko kira ko kisi nɛɛma b'a ma ko a bɛ se ka kɛ sebe yɛrɛ ye ko k'a don den kan na ale yɛrɛ kira ka nin sahaba in a denkɔrɔbaw a b'olu lakalan a kilisi na olu yɛrɛ k'a kalan k'u mun ko mais fitininin minnu tɛ se k'a kalan ko a b'a sebe k'a kɛ sebe ye k'a don olu kan na alakira ka sahaba de don
kuranɛ aya tɛ dɛ أي أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون فإنها لن a kalan kɛ أو a banna فإنها لن تدور أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشيطان وأن يحضرون الشياطين وأن يحضرون فإنها لن تضره فكان عبد الله بن عمرو يلقنها من بلغ من ولده ومن لم يبلغ منهم كتبها في صك ثم علقها في عنقه ko den minnu kɔrɔbayara a b'olu kalan na olu yɛrɛ b'u yɛrɛ mun n'a ye mais minnu ka dɔgɔ ko a b'a kɛ sɛbɛn ye k'a don k'a kɔrɔ a kɛra ka sahaba dɔ don ayiwa wulibali don sɛbɛnjugu de man ɲi n'an banna kuranɛ aya sɛbɛn na ayiwa an bɛ dɔgɔtɔrɔ kafiri kɔni bolo parce que an k'olu fana tɛ silamɛ tubabu ka bɔlaw an bɛ ka k'olu ka furaw min u b'a k'i kɔnɔ kuyɛri ɲɛ fila i bɛ kelen min sɔgɔma ka kelen min wula hali i t'i ɲininkali kɛ ko mun na furakisɛ fila i bɛ kelen da sɔgɔma i bɛ kelen da wula fɛ i datɔ bɛ kelen da k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ tan mais an y'o bɛɛ daga et puis kafiri de y'a dilan i b'a to n'i ɲɛ kan a bɛ to ni tulo kɔnɔ an jɛnna ni nin bɛɛ ye mais an yɛrɛ bolo kafiri de y'a dilan mais an yɛrɛ banna diinɛ ta la mais an sɔnna an ko minnu kafiri an sɔnna olu ta la ni mais hakili modèle jumɛn de bɛ yen hakili ye kabako ye an bɛ fura dilanlenw de san yan ne taara an taara Amérique kabako olu ka ko ye kabako ko de fura o fura bɛ feere a dilanlen ne ma da la ni vitamines ni fura wɛrɛw tɛ quoi sinon olu fɛ bana fura ni u y'i ka test kɛ i ka kan ni fura min ye u bɛ fura dilanyɔrɔ de wele k'a fɔ ye i bɔtɔ dɔgɔtɔrɔkɛ fɛ a b'a fɔ i ka tɛmɛ nin pharmacie in na ka t'i ka fura ta u b'a dilan de yanni i ka se ni teliyara fana i b'i sigi de u b'a dilan i yɛrɛ ɲɛna k'a kɛ bara kɔnɔ ka d'i ma i bɛ taa n'a ye o kɔni n y'o kɔni de ye farafinfura bɛ f'i ye ayiwa nin ta i bɛ jun kuru kelen da ngɔlɔbɛ kuru fila t'o tobi k'a di den ma a k'a min wa a bɛ kɛnɛya koyi kelen olu fɛ ni bɔn ne kɔni bɛ n da de dɔn ne ka fura ma san pharmacie na fɔ n'a bɔra u yɛrɛ b'a fɔ an ye n'i bɛ to ka nin da nin ye vitamine nin ka ɲi mɔgɔ ma n'a bɔra o la dɔgɔtɔrɔ fura kɔni na u b'a labɛn k'a ban ordonnance t'i d'i ma dɛ docteur b'a f'i ye de i b'i ka so yɔrɔ fɔ a ye pharmacie min b'a ka yɔrɔ la a b'o dɔn a b'a fɔ k'i tɛmɛtɔ k'i ka fura ta ye hali ne yɛrɛ ka tɛgɛdimi na dɔrɔn tɛgɛdimi min ne sɔrɔ Amérique an taara hali kalimani k'a d'i ma fɛnnin dɔ f'i ye mais ko fo i ka fura de dilan d'a ma ne nana ni n ka bara n yɛrɛ tɔgɔ b'a kan fɛn bɛɛ n taara dɔrɔn ko n ka fura o y'a bɔ k'a di u b'a bɔ k'a di u b'a dilan de u b'a dilan et puis a bara kan i yɛrɛ tɔgɔ bi sɛbɛn a kan i tɔgɔ bi sɛbɛn i jamu bi sɛbɛn i ka adresse bi sɛbɛn i ka fura bara kan k'a d'i ma wa fana a kan ka a ta nin hakɛ la ni nin kɛra a jɔ a bɛɛ bɛ yen khalaqakum ala de ye aw da o don ala ye aw adamadenw da ni na ni kelen dama seki o kɔfɛ ala nana bɔli kɛ o ni kelen na sa a furumuso la ala ye jigini kɛ aw adamadenw ye kabini dabaw la a y'o siya seegin jigin aw ye
ala bɛ aw da في بطون أمهاتكم abaw denso kɔnɔ خلقا dali dɔ la من بعد خلق dali wɛrɛ kɔfɛ في ظلمات o bɛ den bɛ dibi la ثلاث min ye dibi 3 ye ذلكم الله nin y'a ka ala de ka baara ye ربكم min ye aw ma ye له الملك fanga ye ala ta ye لا إله ma wɛrɛ tɛ yen إلا هو fo n'a kɛra nin ala in ye فأنا تصرفون yɔrɔ jumɛn do sa n'aw b'a jɛngɛ ka taa ye ala ko kɔfɛ o yɔrɔ tɛ yen dɛ خلقكم من نفس واحدة ayiwa ala ko khalaqakum min nafsin wahidatin ko ale ala ye aw adamadenw bɛɛ da ni kelen de la نعم bɔn k'a sɔrɔ mɔgɔ kelen ni anw ka faamu na mɔgɔ kelen tɛ den sɔrɔ نعم fo a ka kɛ 2 ye mais ala y'a fɔ yan نعم ko a y'a bɛɛ da ni kelen dama de la نعم ko summa aw bɛɛ dalen kɔ o ni kelen na جعل منها زوجها ko a sɔrɔla ka muso bɔ a la sisan o kɔrɔ ye mɔgɔw dalen kɔ ni kelen na نعم ko an ba hawaw bɔra an fa adama galaka kolo la o tuma na tafsiriw b'a f'i ye ko tuma min na alahu taala ye an fa adama da نعم ko masaha zaharahu ko a y'a bolo kɛ k'a kɔ jɔsi ko o yɔrɔ in de la fɛn o fɛn bɛna bɔ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ f'i ma mɔgɔ نعم ko a bɛɛ bɔra o yɔrɔ in de la الله أكبر min bɛna kɛ نعم ko a tilalen o la a ye an fa adama bila ka taa alijinɛ kɔnɔ نعم a kelen de taara sigi a kelen sigilen alijinɛ kɔnɔ نعم ala y'a ye ni ale ala tɛ o fana ye kisa dɔ ye o kisa ka jan dɔɔni kɔ كسبة نعم ala y'a ye n'ale ala tɛ foyi man ɲi kelenya la foyi man ɲi kelenya la نعم o tuma na a sɔrɔla ka an ba hawaw bɔ an fa adama galaka kolo la k'o kɛ k'a ɲɛnajɛ نعم ayiwa o tuma na نعم n'i ye nin lajɛ k'a fɔ an bɛɛ dara ni kelen na نعم o bɛ se ka fɔ kɛ faamu cogo la parce que an yɛrɛ b'o fɔ o نعم ne bɛ se k'a fɔ n ko ne ye den dan wolo ne ye den tan wolo maa si tɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko man ɲi ne ye den dan wolo نعم وفتكو كي bɛɛ b'a faamu نعم mais bɛɛ b'a dɔn cɛ t'i den wolo أي mais ni ne ko n ye den dan wolo نعم mɔgɔ hali a ti jigin kunkolo yɛrɛ kɔnɔ ko fili bɛ kuma na أي bɛɛ b'a faamu min don كما ينكي wala kuma in kan o tuma na an bɛɛ nana Naam. an ba hawaw ka sira fɛ ni an fa adama ye mais kuranɛ ko k'a ye ni bɛɛ de da ka bɔ an fa adama na Naam. ko ni kelen de ye ni bɛɛ sɔrɔ الله أكبر alors o ti kabako ye o أي ni den 20 bɛ so kɔnɔ نعم i bɛ taa sɔrɔ cɛ kelen bɛ se k'o sɔrɔ o. cɛ kelen b'o sɔrɔ نعم mana ni cɛ ko ne ye den 20 wolo نعم a ti sɔsɔ أتيسوس a ti sɔsɔ n'a sɔrɔ o yɔrɔ faamuna من فهمنا كسبة naam وأنزل لكم من الأنعام ثمانية ala أزواج ko a tilala ka dali kɛ aw adamadenw ye نعم kabini baganw na nɔɔniya 8 na a ko ɲɔgɔmɛ نعم ɲɔgɔmɛ cɛ n'a muso misi cɛ n'a muso saga cɛ n'a muso ani ba cɛ n'a muso الله أكبر o ye nɔɔniya 8 ye نعم ala y'o de fɔ ko wa minal an'ami do wa نعم samaniyatun ومن الأنعام samaniyatun o do wa نعم وأنزل لكم من الأنعام ثمانية ثمانية أزواج samaniyata azwajin نعم azwajin de kɔrɔ ye cɛ ni muso cɛ ni muso cɛ ni muso نعم o tuma na cɛ ni muso ɲɔgɔmɛ na o ye 2 ye cɛ ni muso misi la o ye 4 ye cɛ ni muso saga la o ye 6 ye cɛ ni muso ba la samaniya azwaj o tuma na a siya 8 bɛɛ bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na naam يخلقكم في بطون أمهاتكم ala bɛ aw da a bamusow dɛbɛ la خلقا من بعد خلق dali dɔ kɔfɛ dali wɛrɛ o kɔrɔ ye di نعم o dali in ye
min butuni ummahatikum في بطون fi أمهاتكم butuni ummahatikum abaw dezola نعم aw bidade abidamne ka min maniyin tumna o ye kelen ye نعم nka dɔw ko نعم ko dali ɲɛ min ye نعم ko nutufa ko a bɛ daminɛ o de la nutufa ko ala ka mudoga نعم o mudoga kɔfɛ izaman ko adamaden bɛ da ta de i bila don i bamuso kɔnɔ نعم o ye nutufa ye a bɛ bɔ o la a bɛ taa kɛ ala ka ye n'o ye joli siminen ye نعم n'a bɔra joli siminen na a bɛ taa kɛ mudogatu ye نعم wa a bɛ fɔ o ma ko sogo kuturu o tuma na n'a bɔra sogo kuturunya la kolow bɛna don a la o tuma na ko adamaden bɛ da ale ala fɛ a bamuso dɛbɛ la نعم nin cogoya in de la والله خلقا من بعد خلق mɛ ko dacogo bɛ yɛlɛma de a bɛ bɔ dɔ la a bɛ kɛ dɔ ye a bɛ bɔ dɔ la a bɛ kɛ dɔ ye نعم komi an tɛmɛna kan fɔ a bɛ na ka na bange ka kɛ denmisɛn ye ka tila ka kɛ cɛkɔrɔba ye dɔw bɛ sa yanni u ka kɔrɔ mɛ dɔw bɛ kɔrɔ sɔrɔ n'i ye kɔrɔ fana sɔrɔ نعم ayiwa ko ni kɔrɔ kɔni nana kɔrɔ n'a fana ka degun don ayiwa wa ma nɔ amiru fil khalqi o tuma na i bɛ t'o lafu la sa u b'i bolo minɛ sa k'i dɛmɛ dɛmɛ cɛkɔrɔ aha ko dɔw bɛ si janba sɔrɔ ayiwa n'i ye si fana sɔrɔ kunkolo bɛ tiɲɛ anw kɛ hali t'a dɔn min ye min ye bilen adamaden bɛ yɛlɛma dɛ ala k'an yɛlɛmɛ ko ɲɛ na في ظلمات ثلاث fi zulumati salasin o don wa ko dibi saba kɔnɔ den bɛ yɛlɛmɛ tan نعم dibi saba de kɔnɔ bamuso kɔnɔbara la dibi saba kɔnɔ dibi saba in ye jumɛn ye نعم a ko dibi saba in fɔlɔ ye ɛlibatunu bamuso yɛrɛ kɔnɔbara k'o ye dibi fɔlɔ ye نعم rahmu denzo den marayɔrɔ quoi denzo o ye dibi filanan ye ɛlimashimatu tozo نعم tozo de ye ni den bangena fɛn min bɛ ci n'a bɛ bɔ o kɔnɔ o de ye tozo ye o tuma na adamaden bɛ balo ni dibi saba de kɔnɔ ala fɛ i b'a dɔn ni kɔlɔsiba t'a la a bɛ sa a ti kɛ yɛrɛ ala bɛ yen dɛ siga yɛrɛ tɛ ala bɛ yen la quoi na ذلكم الله ربكم a ko nin de ye a ka ala in ye dɛ arabukum min y'a daba ma ye kɔni له الملك wa fanga bɛɛ tigi ye ala de ye fanga bɛ ala de bolo لا إله إلا هو wa ma wɛrɛ foyi tɛ diɲɛna ni o ala in tɛ فأنا تصرفون a bɛ taa min bilen nin bɛɛ dɔnnen kɔ aw bɛ taa min naam إن تكفروا n'aw sɔnna ka kafiriya فإن الله i k'a dɔn ala kɔni غني ala karilen don عنكم ka bɔ aw ma ولا يرضى ولا يرضى wa ala ti sɔn fiyewu لعباده a ka jɔn ma الكفر ko i bɛ kafiriya وإن تشكروا n'a ye ala barika da يرضاه لكم ala bɛ o diɲɛ aw ye ولا تزر وازرة وزر أخرى nka lahara maa ka doni ti da maa kunna dɛ ayi ثم segi إلى ربكم ka na ala ma مرجعكم aw bɛɛ segi yɔrɔ don فينبئكم lahara don ala bɛna aw kunnafoni بما ala bɛna fɛn fɔ aw ye كنتم aw kun kɛra تعملون maluna a kun bɛ min kɛ diɲɛ na yan إنه i k'a dɔn ala عليم dɔnni masa don بذات bizati الصدور ni adamaden dusukun ye والله ala bɛ adamaden dusukun kɔnɔ ko don a ko cogo di إن تكفروا in takfuru a ko na aw kafiriyara فإن الله i k'a dɔn ala kɔni غني عنكم ala karilen bɛ ka bɔ a ka dafɛn ma pewu ala mago ti ta a ka dafɛn na n'a ka di ye kɛ ala fɛ نعم n'a man di ye
ala to yen ko nka i k'a dɔn ala karilen bɛ ka bɔ a ka dafɛnw ma dɛ ولا يرضى لعباده الكفر wa ala ti jɛ n'a ye kɔni abada a ka jɔn ka fila fara ale kan الله أكبر a ka jɔn ka fitiri waleya نعم ko o man di ala ye a ti jɛ n'o ye a ka jɔn si bolo وإن تشكروا nka ni maa min ye ala barikada a ye nɛɛma min kɛ i ye يرضاه لكم yardahu lakum ala b'i jɛ n'o ye aw bolo dɛ ni maa min ye ala barikada dɔ ye seni min b'i ye نعم min ka fantanya ka jugu e ta ye i hinɛ n'o na الله أكبر parce que n'a fɔra an ka hinɛ mɔgɔw bɛ setigiw de lajɛ نعم la bɛɛ n'i ka se de don كسبة bɛɛ n'i ka se de don نعم hali ji Naam. u ka ji manani k'o kelen san ka di minɔgɔtɔ dɔ ma نعم o ye seko de ye n'a sɔrɔla o y'i seko de ye نعم ala b'o minɛ سكتال mɛ min bɛ miliyɔn di نعم o fana y'o seko de ye nka o ka miliyɔn in sɔngɔ man ca i ta ye dɛ أي la أدرى ala ye ladiri de ye والله miliyɔn bɛ ne bolo ne b'a di نعم mɛ foyi t'e bolo i ka 40 min kɔ نعم e sɔnna ka ji kelen zan o na ka di fanda dɔ ma ala kama e ni miliyari dila bɛɛ ka kan الله أكبر ŋaniyaw de b'a tɛmɛ ɲɔgɔn kan ala ye ladiri de ye jɔnni ye miliyari di nin ma ala tɛ yan كسبة jɔnni ye ne dɛsɛ n ka nasɔngɔ na الله ala tɛ yan o tuma na ne ka fitinin ni sarakali n'o ma fɛn ɲɛ Na. ala ma kɛ ladiri ye dɛ o tuma na a kana jɔn a ka kɛtaw la non kana jɔn i ka kɛta la نعم i fanga min b'i la i b'o baara de kɛ i ni ala cɛ نعم fanga min b'i la i b'o de kɛ mɛ i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ ye fɛn dɔ kɛ waritigi tɛ se k'a kɛ والله parce que e ka 40 na e sera ka ji manani kelen san ka di dɔ ma نعم mɛ waritigi ka miliyɔn 40 na de o bɛ se ka bɔrɛ ni kelen ta ka di dɔ ma e ta ka jugu a ta ye والله تكتشاتي أدرى أكتشاي كسبة a kana o fɛngɛ k'a yɛrɛ la Hedera. dɛ non a y'a di hali n'a ka dɔgɔ a tile ni dɔ cɛ الله أكبر ala b'a nɔna bila fana min ka ca ye ɔ i y'a ye سبق درهم 100,000 درهم ayiwa dirahamu kelen saraka ko an dirahamu 100,000 de ka kan dirahamu kelen k'o saraka ala ye نعم ko ani dirahamu 100,000 o don wa o de baraji ka kan naam ولا تزر وازرة وزر أخرى wa a kan n'i jɔ fana maa ti maa juru mu ta lahara dɛ n karamɔgɔ bɛ yen ala ni n karamɔgɔ barika non mɛ surakaw kan dalen tɛ el amjadu la turas لا تورث el amjadu la turas نعم bonya tiɲɛ ti ta nkalon don n y'a fɔ e ye siɲɛ caman bonya tiɲɛ ti ta dɛ nkalon don ne fa ka ɲi ne fa ye maaba ye n den o t'i kɛ maaba ye dɛ fɔ n'i ye maaba sira ta n'u den kafiri bɛ janimɛ kɔnɔ a dɔgɔyalen o maaba joli don o salen kɔ n'o den ma dɔn denw kun b'o fɛ o a caman a bɛ nin to a kɔnɔ dɛ el amjadu la turas bonya tiɲɛ ti ta diɲɛ kɔnɔ nkalon don n fa ye maaba ye a ka mɔgɔ dɔ bɛ se ka hinɛ i la k'i bonya i fa kama mɛ i fa ka bonya i t'o tiɲɛ sɔrɔ abada fɔ n'i y'a baara kɛ a bɛ faamu a non a ye nin to a kɔnɔ dɛ el amjadu la turas dɛ bonya tiɲɛ ti ta dɛ non i bɛ bonya baara de kɛ i bɛ bonya baara de kɛ n'o tɛ bonya tiɲɛ ti ta nkalon don o tuma na k'a fɔ n karamɔgɔ ye waliju ye n karamɔgɔ ye kutubu ye e ka ala kota ko i karamɔgɔ ala y'o tanbaki bɔ bɛɛ la yan ولا تزر a ko وازرة wala وزر أخرى taziru waziratun wizira ukhra ko lahara maa si ti maa ka don ta الله أكبر bɛɛ ka doni b'i yɛrɛ kunna dɛ oui ka i ka ala kota ko ne fa ye waliyu ye o bɛ taa ne kisi i kɔlɔsi الله أكبر maa ti maa ka doni ta ye wa maa ka doni ti da maa kunna ye den o i fa ko i ka tile نعم i fa ko a ka sira minɛ karamɔgɔkɛ o ko a ka kalandenw ma a ye sira minɛ نعم
ni min ye karamɔgɔkɛ janfa ka taa jɛnɛya kɛ ka taa wali nafolo suɲɛ ka taa dabali jugu kɛ lahara don i ka doni bi da i yɛrɛ de kun a fɔra i ye o mais doni dɔ bi da mɔgɔ kun lahara wali doni tɛ dɛ wali doni tɛ dɛ i denw ye jɛnɛya min kɛ i denw ye jɛnɛya min kɛ lahara o doni bi da dutigi kunna dutigi jumɛn dutigi min jɛna n'a ye n'a ma bali mais i denw ka jɛnɛya ma den kunna k'u ye jɛnɛya kɛ dɛ i ma tɔɲɔ dɛ ko e kun kan ka min kɛ i m'a kɛ ko i ma jɔ i jɔyɔrɔ de mais n'i jɔra i jɔyɔrɔ la ni den min y'i sɔsɔ o b'a ka jahanɛmɛ kɛ hali i taatɔ ta a kuletɔ filɛ ka taa i b'i kɔ don n'i yɛrɛ ye lahara ko bi ten dɛ fa ni denw a b'a dogo ɲɔgɔn na lahara o min bɛ bangebaa ka dɔrɔn den bilasira ka da i janto a la n'a y'i sɔsɔ ka min k'o kɔfɛ a kelen b'o jahanɛmɛ kɛ wa ma ala rasuli illa al balagh foyi tɛ ciden ma ci seli kɔ ci seli kɔfɛ ni ci mɛnna ye min kɛ ciden sen bɔr'o la a faamuna ani marajugukɛla tɛ kelen ye dɛ k'i den mara min ka d'a ye a bɛ ka k'a kɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la min ka d'a ye a bɛ ka k'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la o ye marajugukɛla de ye a ti minɛ ko den ye kojugu kɛ dɛ a bɛ minɛ ko a ye marajugu de kɛ maa ka don ti da maa kunna nka maa bɛ minɛ maa nɔfɛ dɛ kira ye nin fɔ dɛ marajugukɛla si tɛ kisi lahara a bɛɛ jahanɛmɛ den ala ka n'an y'a la mais n'i y'i fa sɔsɔ i y'i ba sɔsɔ o y'i kungo de ye kira dɔw denw y'u sɔsɔ mana kabako tɛ mɔgɔ dɔw denw b'u sɔsɔ kira dɔw denw y'u sɔsɔ ni mɔgɔ min fana den y'i sɔsɔ i ka cɛsiri ni jija kɔfɛ foyi t'i ni ala cɛ a ka ɲi na summa ila rabbikum marji'ukum ala ko nin bɛɛ kɔfɛ dɛ nin ladilikan minnu fɔra ala y'a ka se fɔ k'a ka tilebandiya fɔ a ko nin bɛɛ kɔfɛ minnu sɔnnen don ani minnu bannen don k'a bɛɛ k'i labɛn k'a bɛɛ bɛ segin ale ala ma cɛpɔ segin bɛ k'e dɛrɛ wa ilallahi marji'ukum o don wa o kumana a bɛna segin ala de ma a segin yɔrɔ bi laban ye fayunabbi'ukum o don wa ala bɛna aw kunnafoni tigitigi bima kuntum ta'malun a kun bɛ baara min kɛ maa kun tɛ min kalama o bɛ da kɛnɛ kan ye dɛ ala bɛna fɔ i ye nin kɛ tan e ye nin kɛ tan e ye nin kɛ tan nin don ye ne ala kun ɲɛ b'a la ko bɛɛ kɛra e fɛ i ma sɔn fayunabbi'ukum o don wa ala bɛna aw kunnafoni bima kuntum ta'maluna a kun bɛ baara min kɛ n'a ka ɲi ala bɛna fɔ ye kɛ n'a ka jugu fana ala bɛna fɔ ye innahu o don wa innahu alimun bizati sudur i k'a dɔn wale kɛtɔ yeli tɛ dɛ ko hali min b'a dusukun na ale ala b'a dɔn i bɛ ka miiri min na sisan ale ala b'a dɔn mana ko in a bɛ kiiritigɛla min bolo a b'a dɔn dɛ an bɛ min ɲini ala fɛ dɔrɔn ala ka kunnadiya d'an ma na